Ka barika da a ye min d'an ma ka limaniya nɛɛma na ani silamɛya nɛɛma na, an b'a barika da o la. نصلي ونسلم على سيدنا محمد ربه لنا الإيمان والإسلام، ونصلي على سيدنا محمد الذي بلغنا عن ربه هذا الدين الإيمان والإسلام. An bɛ salatu kɛ nabi ɲuman kan sallallahu alaihi wa sallam, o nabi ɲuman min nana ni nin dimaniya ani nin silamɛya in ka bɔ a daba yɔrɔ. جعلنا الله وثبتنا على ملته. An y'a ɲini masa in fɛ, masa min ka sɛbɛya kɔrɔtalen don, Ala k'an sabati kira sallallahu alaihi wa sallam ka taasira de la. مرات ظروف الناس اللي الحكي نعم الله Tile damadɔ na الجماعة الناس غير ذلك. Tuma dɔ tile damadɔ na, an bɛ maaw ko fɔ minnu ye sɔnna hamahullahu madhu, minnu y'a ka kalandenw ye ani minnu yɛrɛ t'a ka kalandenw ye ani dɔwɛrɛw minnu y'a madhu. An ye u kuma fɔ tile damadɔ na, an tun b'o kuma na. كرامات نعم الله. Sɔnna hamahullahu ka karamaw. مدحوا جماعة مدحوا جماعة A ka عليه. A ka jamaw y'a madhu cogoya min na. والإنسان لا يتعرف إلا جماعته ما تحب الله ما Hadamaden ka jama de b'i dɔn, jama wɛrɛ tɛ ka kɛ a t'i dɔn, i ka jama de b'i dɔn. جماعته العلم والمعرفة والولاية والفتوحات نوهوا به واجتهدوا. O dun bɛ caman ka jamaw na, dɔnniyatigiw بعض dɔ ما أعطاه الله مما رزقهم الله معرفته. U bɛ caman ka jamaw na, dɔw ye dɔnniyatigiw ye, dɔw ye kalanbaw ye, dɔw ye maakɔrɔtalenw ye, walijuw b'u la. Ala ye min di sɔnna hamahullahu ma, u y'o do ko fɔ. قلت نوهوا اللي أعطاهم الله بمعرفته رحمه الله. Ala y'u sɔn dɔnniya na ka bɔ sɔnna, u ye min dɔn sɔnna hamahullahu ma, u ye ma i n'a fɔ ka maaw hakili jigin o de la, u y'o do de fɔ. وأنا أعتقد أن كلام الشيخ رحمه الله Ale kɔni dusukun min bɛ k'a fɔ ko sɔnna hamahullahu ka kalandenw إن بلغوا وإن بلغوا في مدحه وأثروه. Hali n'u ye u taara ɲɛfɛ a madhu la, i n'a fɔ ka caman fɔ o la. ثبت عندنا قالوا معروف أصب معروف. A sabatilen b'an fɛ k'a fɔ ko caman bɛ yen, u m'o dɔn. اللي فوق الطور العقل. Fɛn min ka girin ka tɛmɛ hakiliw ni hakililaw ninnu na, o fɛn bɛ yen. لا اللي فيه الفائدة تحصل من الفائدة، لكن اللي ما تحصل من الفائدة خلى عنه. U kumana o dɔ de la, jama tɔw bɛ nafa sɔrɔ ni minnu ye, u kumana o dɔ de la, amma jama min ka girin jama tɔw hakilila ma, u y'o to yen, u m'o fɔ. أنا ثابت عندي ومغرب عندي أن كابر كلام الشيخ رحمه الله A sabatilen عنده bɛ أمور ما عرفوا ما الحكم عليه. O sabatilen b'ale yɔrɔ k'a fɔ ko sɔnna hamahullahu ka kalanden baw dɔw bɛ yen, a ka kow caman bɛ yen, u m'o dɔn. بالنسبة لي Ale b'o fɛ. أنا ما حاضر الوقت، أنا ما حاضر الوقت. Ale waati na ale tun tɛ yen. هاي احنا نحكي أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا- أنا حاضر زمان. An ka kira sallallahu alaihi wasallam ka baro fɔ bani. أو اللي ما ما حاضر زمان. Maa minnu bɛ kira baro fɔ, a kira ka waati ma kɛ u ɲɛna. هاي وصلنا الأخبار. Nka kibaruyaw de bɛ s'an ma, u kibaruyaw kow tun bɛ cogoya min na, an b'o de sɔrɔ, u bɛ s'an ma. أنا أعتقد أن أنا شخصيا أنا شخصيا Ale أعتقد ale yɛrɛ kun kɔni dusukun min bɛ ko من جماعة الشيخ رحمه الله ko sɛgɛnna hamahullah ka jama ما بالتفضل a m'a ما fɔ بالتفضل a m'a fɔ u la fasamanti dɛ. بقية شيء آخر. Fasamanti y'a danma fɛn dɔ ye, fasamantiya o y'a danma fɛn dɔ ye. أعطيها الله تبارك Ala de b'o di وتعالى يقول من قال a ka يخليه a ka jɔn ma, Ala de b'o di a ka jɔn ma, a mana di jɔn min ma, a y'a di o ma. يعني Nka أقدمها وشاركان المرابط الأحمد طالب. Maa min kɔni bɛ ɲɛfɛ ani maa min tɔgɔ bɔlen don, o ye Murabitul Ahmad Talibi. تمام. U bɛɛ lajɛlen yɛrɛ, min kɔni tɔgɔ bɔra a n'a bɛ ɲɛfɛ, o ye Murabitul Ahmad Talibi. شريف شريف. A mana kɛ sirifi ye o, Murabit bɛ ɲɛ, i mana kɛ karamɔgɔ ye, Murabit bɛ ɲɛ, i mana kɛ karamɔgɔ arabu ye, Murabit bɛ ɲɛ, i mana kɛ fɛn o fɛn ye, Murabit kɔni tun bɛ ɲɛmɔgɔya la. دائما. Ale de bɛ ɲɛfɛ. الشهرة. A tɔgɔ fana bɔlen don, a bɛ kɛnɛ kan. كان رحمه الله ما أخلف رجال. Sɔnna hamahullahu ma maa kɛ khalifa ye ten. Ni sɔnna hamahullahu ma kɛ khalifa ye, an tɛ se k'an sigi k'a fɔ k'a y'a kɛ k'a ye maa kɛ khalifa ye o. Nka tuma min a ma maa kɛ khalifa ye, an bɛ se k'a fɔ a ma maa kɛ khalifa ye. O khalifaya in kɔni a ma o di maa ma, i n'a fɔ a ma maa kɛ khalifa ye ten. Nka ka maa dɔ bila ɲɛfɛ, i n'a fɔ ka jama dɔw bila, maa dɔw bila jama dɔw ɲɛfɛ. Jama minnu bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, i n'a fɔ ɲɔgɔn fɛ. O kɔni dira Murabitul Ahmad Talib ma k'a bila ɲɛfɛ. Jama min b'a nɔfɛ. Sɛwna ma taa jama si fɛ o, sɛwna tora ka yɔrɔ de la yan. Min yamaruya dira min ma, o ye murabitu ye, nka kuma kɔni bɛɛ lajɛlen fɔra jama ɲɛna yan o. A ko murabitu n'a ka jama ma. A ye yɔrɔ dɔ labɛn, i n'a fɔ ka d'a kan olu ye bugudalamaw ye, u bɛ ka teli ka yɛlɛma, i n'a fɔ nin kalo la a bɛ yan, kalo wɛrɛ i b'a sɔrɔ u bɛ yɔrɔ wɛrɛ. A ye yɔrɔ dɔ de labɛn, a ka to ka wurudiw kɛ a la, a b'a ka alabatu kɛ a la. N'aw balima mana n'aw balima kalanden min mana na, a bɛ se ka kɛ a bɛ yɔrɔ sɔrɔ ka jigin yɔrɔ min. Ale bɛɛ bɛ ka min f'i ye, ale y'a mɛn wa a yɛrɛ y'a sɛbɛnnen ye a ɲɛna. A ma sɛbɛn cogo la kɔni, a y'a kɛ zawiye ye ten, nka ko kɔni fɛn o fɛn fɔra a bɛɛ ye zawiye kori kun de. مرابط بين ويوم مقدمي. الشيخ محمد لمين بين ويوم مقدمي. مصطفى السالك بين ويوم مقدمي. سيدي محمود مقدم. سيدي محمود بين ويوم مقدمي. هاو ولاد عمهم قاربي. نني فادوني وكسروا نغمة كسبة نافو بالموضوع كسبة. دو بينو فانا فادون دو أبسكتو ما بولين بولانغات موضوع لو بتو كتا وفي. Kuma kun ye min ye k'i ma ko zawiye ko a ye min fɔ. A ko ma ni maa min nana wurudi ɲini. Ni murabitu bɛ yen, maa kana bila a ɲɛfɛ, murabitu ka de ka wurudi di. Ni ma i n'a fɔ ɲininkali nana ani min ni jaabili ka kan, n'o tigilama de nana. Ni Cheikh Mohamed Lamine de ka o jaabi. U taara. U ye tanti dɔ de jɔ, u b'a fɔ dɔw b'a fɔ tilisa k'a labɛn, i n'a fɔ ko tanti k'a labɛn. U kɛra u bɛ to ka u ka sali kɛ, u bɛ alabato yen, u b'u ka wurudiw kɛ. A bɛ komi murabi kɔni o y'a sigiyɔrɔ ye, i n'a fɔ ale man teli ka taa sigilen bɛ yɔrɔ kelen. A ka du bɛ yen de, nka o filɛ ka yɔrɔ min labɛn k'alabato yɔrɔ kama, ale kɔni de ka ca yen. Tɔw ninnu fana bɛ u kɛrɛfɛlaw la, i n'a fɔ u bɛ to ka taa ni ka segin, u bɛ to ka taa u ka yɔrɔ la, u bɛ tila ka taa yɔrɔ in na. Mauritaniens b'a fɔ, Mauritaniens b'a fɔ ko zawiye, i n'a fɔ u bɛ koori kɛ ka fini min dilan ka bɔ koori la de, ko o zawiye. U bɛ k'a wele ni o tɔgɔ ye, i n'a fɔ koori koori. A y'a mɛn k'a fɔ ko de ye zawiye fɔlɔ ye n'a yɛrɛ, i n'a fɔ u y'a dilan ni Sɛkina Hamala ka nin zawiye in kɔfɛ, a y'a mɛn k'a fɔ k'o de tun ye i n'a fɔ zawiye fɔlɔ ye min dilanna ten. وقلت ان شيخنا معرفته صعبه. O de a y'o de f'i ye k'i b'a ko Cheikhna ka kow k'a fɔ k'i b'o dɔn k'a dɔn ka ban. احمد طالب o ka gɛlɛn. ياسر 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 كبيره كشوفاته. Murabitul Ahmad Talib ala bɛ ko minnu jira murabit la a ka ca a ka ca a bɛ fɛn ca ala ye fɛn caman jira murabit la. قال لي حد من خواص شيخنا. Cheikhna kama kɛrɛnkɛrɛnnen don k'ale ma. نسمع من ضمن شيخنا حمد. K'a y'a mɛn Cheikhna hamahullahu yɛrɛ da. يحكي. Cheikhna bɛ k'a fɔ. قضيه سمعتها قال هذا سمعت. Ale delila ka ko in mɛn ka kɔrɔ nka a ye nin mɛn maa min ye nin fana f'a ye maa min ko k'a y'a mɛn Cheikhna yɛrɛ da. هو المرابط توفى سابق شيخنا من السور كالجوار عامين. Murabit fatura ka kɔn Cheikhna ka nali ye k'a to Ivoire yanni Cheikhna ka na ni san 2 ye murabit fatura. قال لي هذا سيد يا شيخنا من خواص. Cheikhna ka nin kalanden kɛrɛnkɛrɛn ye min fɔ ale bɔ ye. نسمع شيخنا حمد الله يحكي مثله. K'ale delila k'a mɛn Cheikhna hamahullahu bɛ k'a fɔ yɔrɔ dɔ la. قالوا لأحمد طالب. Ko min ye wuli Ahmad Talib ye. اللي توفاه الله. Maa min ala y'a ka kalifa minɛ na. أتيته في قبره وسلم عليه. N nana a fɛ a ka kaburu la i n'a fɔ n nana a ka kaburu la. السلام عليك. Ka n y'a fɔ kan to n bɛ k'a fɔ. قال لي هو مشاهد شيء غريب وعجيب ما يقدر يتصور ما يقدر ما يقدر يعرف. A y'a sɔrɔ a ɲɛ bɛ fɛn min na kabako de don i tɛ se k'a fɔ murabit ɲɛ bɛ fɛn min na waati la a ɲɛ bɛ kabako de la fɛn min ye kabakoba ye murabit ɲɛ tun b'o de la. المرابط قال شيخنا رحمه الله. Ko murabit ko Cheikhna hamahullahu شيخنا. Cheikhna. انا ما انا عرفت تكلمت في الكلام. Ne tun ma nin dɔn k'a fɔ ko ni tun ye nin dɔn n tun b'a k'an to ɲɛnamaya na ni tun bɛ nin dɔn n tun b'a fɔ kalandenw ye. قال له المتكلم اللي رد هي شيخنا قال انه قال له هريو مامي احمد طالب انا العاد يا رجل تعرفه قال maa min ye baro in bɔ ale bɔ ye o k'a ma ko Cheikhna ko murabit ma ee e tuma min bɛ ne Cheikhna bolo e bɛ se k'o bɛɛ dɔn wa a ye nin de f'a ye. شيخنا من جال المرابط. Tuma min Cheikhna nalen ko murabit fɛ. المرابط هو مشاهده غريب. O y'a sɔrɔ murabit ɲɛ bɛ kabako de la ɲɛ bɛ min na kabakoba de don. ما يعبر عنه. A da tɛ se k'a fɔ k'a ban. المرابط هو اللي تكلم. مرابط مرابط de kumana murabit ko. ما ما عرفت والله قلت Murabit de ko Cheikhna ma Cheikhna e tun ma nin jira n na k'an to ɲɛnamaya na i ma nin jira n na n tun ka nin dɔw fɔ kalandenw ye. قلت له قال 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 شيخنا قال A k'a ma ko Cheikhna k'a ma ko murabit u b'a fɔ cogoya min na heriyo o tuma min bɛ ne bolo Cheikhna bolo e bɛ se k'o bɛɛ dɔn wa. Kɛra nin kɛra tan. الاسلام شيخنا رحمه الله. Cheikhna hamahullahu ka kalandenw. U kumana u ye dɔ fɔ u ye madihu kɛ u ye fɛn u bɛ se ka fɛn o fɛn fɔ u y'a fɔ. هذه من كرامة شيخنا رحمه الله. Mun ye Cheikhna ka karama dɔ de ye o. امور غريبة وعجيبة. I b'a ye u bɛ kuma ni ko ye min ye kabakoba ye. أنا قصدت كلام. E delila ka kuma dɔw ye. واحد من الدوليات. Waliju dɔw ka kuma. كلام من مع الروح. Olu i n'a fɔ waliju ninnu bɛ ka kuma u yɛrɛ kan. غريب. Kabako o fana ye kabako ye. ومنهم. U dɔw. الشيخ عبد القادر الجيلي. الشيخ عبد القادر الجيلي o dɔw ye. رضي الله عنه وارضاه. Ala ka diɲɛ ma. عندي كلام. A ka kuma b'a bolo. ما في تلوز كلام الشيخ عبد القادر ندو. ما في تلوز. Ale ma taa k'a fɔ k'ale bɛ ka taa kumaw ninnu ɲini ɲini koyi. حطوا كتب شيخنا خلاص. A nana sɔrɔ a bɛ Cheikhna ka gafew la. Ale y'a ta a y'a kalan. يقول الامور اللي غريبه عليه. A bɛ kabako kuma de fɔ minɛ. عن نفسه. A yɛrɛ kan. A yɛrɛ kun bɛ ka kuma a yɛrɛ kan a bɛ ka kabako fɔ. الاسلام كبير عنه. A bɛ ka min fɔ ka bɔ kalandenw bolo a ka kalandenw bolo. اللي يقول هو ما يقول. Kalandenw ale ka bɔ a ka kalandenw bolo dɛ nka ale bɛ min fɔ kalandenw t'o fɔ. ما تصور حد من التلاميذ يقول شيء شيخه هو كلام الشيخ رحمه الله ما حشمه. Ma ma si seku an kɔni ye minnu dɔn seku tɛ yen nɔ minnu ka kalandenw kuma ni kan kosɛbɛ ka kuma in na ka tɛmɛ Cheikhna hamahullahu ka kalandenw kuma n'a kan cogoya min na an m'a fɔ k'a fɔ k'an bɛ seku bɛɛ dɔn dɛ an kɔni ye minnu dɔn. A delila ka nin kisa in mɛn kisa in bɛ fɔ. قال حد لا يمدح شيخنا والله. Ko ni maa min ko k'a bɛna Cheikhna hamahullahu de madhu. ما حد ما قال شي، قالت الناس انه دخل رده ما مدح شيخنا. K'a to a ma fɛn fɔ ni maaw b'a fɔ k'a fɔ k'a seginna ka bɔ sira kan, e kɔni i ma Cheikhna madhu yɛrɛ o. هاي الكلمه ريال قلت ما يخلي ما Ni kumakan in ما يدخل حد يقول. A bɛ faamu koyi, kana to ten, n'i y'a mɛn kana to ten dɔrɔn k'a fɔ ko k'i yɛrɛ bila fɛn dɔ. ما دخل رده، قال منين ما يقول فيه اللي يقول الناس انه دخل رده. A ko ko de n'i bɛ Cheikhna madhu, n'i ma fɛn fɔ k'a to i ma fɛn fɔ, fɛn min bɛ maa lasegin ka bɔ sira kan, e m'a madhu, walima e ma se ka e ma se a ka madhu kɔrɔ. صاحب الغالي قال له عبد الرحمن الخطري. Laglalka min bɛ wele ko Abdurrahman al-Khatri. قال له كان قال انه تلميذي. Na o cɛ in tun ko k'ale ye kalanden ye. ما المرابط مثلا قال له سبه وشغل مثلا. O la u tun tɛ fɛn wɛrɛ fɔ Murabtu ye, u yɛrɛ tɛ, u tun tɛ fɛn wɛrɛ fɔ Cheikh Muhammed Lamine ye, u tun bɛ fɛn fɔ ale de ye. غير منين عاد ما قال انه تلميذ ما انقضى حد. Ko tuma min ale m'a jira k'a fɔ k'ale ale m'a fɔ k'a ye kalanden ye, a ye kuma minnu fɔ, maa si m'a lagosi, maa si ma fɛn fɔ a ye a la i sanko k'a fɔ k'a bɔra sira kan. وقال A dun ko انا شيخنا والله a kan bɛ ni Cheikhna ma. ترفع عن نور الألوهة رافعا إلى الذات ذات الطمس ذات العمائل. A ye nin de fɔ Cheikhna hamahullahu la. هذا كلام شيخنا التجاني، كلام شيخنا التجاني. Cheikhna Tijani في ka kuma. كتابه يقول حضرات الطمس والعماء. A ko ko n'i ko ko hadratu tamsi wal ama. ما عنها ما عنها خبر في الدنيا ولا في الآخرة. أوه، باريا انطمست فيها، انطمس فيها كل شيء. O kibaruya tɛ maa bolo duniya in na, o kibaruya yɛrɛ tɛ maa bolo lahara n'i taara yen. قال الوقت هذا هذا الرأي قال يا شيخ غريب غريب وعجيب. Nin dun ko ko Cheikhna ta in makɔrɔtara o kan bari cɛ ye kabakoba yɛrɛ de fɔ. هذا ما قال له حسن. Nka maa si ma fɛn fɔ cɛ in ye kɔni. وكلامه Cɛ in ka kuma بين يدين الشيخ رحمه الله. Kuma in قدام الشيخ رحمه الله نحتاج. A ye kasida in fɔ, kasida in nana fɔ Cheikhna hamahullahu ye. معناها انها ما فيها Kasida in شبه kɛra لأنه a bɛ كانت daribu ما don o ما don. فيها شيء ما تنضرب. O b'a jira k'a fɔ juguman si tɛ kasida in na. Ni juguman tun bɛ kasida in na, Cheikhna tun t'a to kasida in ka to ka daribu. هذا ما هو جاد ولا من بعض تلاميذ الشيخ رحمه الله. Ko ko di Cheikhna hamahullahu ka kalandenw. وهؤلاء اللي ثانيين اللي اللي طعم الله لم مدحوه. Ani قالوا شيء مبيق احمر. Tɔw ninnu minnu fana t'a ka kalandenw ye, minnu y'a madhu fana nana, u ye kuma min fɔ, kabako de don. كان نصراني عام نصراني. Tubabukɛ dɔ delila ka n'an fɛ yan san dɔ la. ماشي يقرا. Ko tubabukɛ ما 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 هو مستسلم. Tubabukɛ in tɛ silamɛ ye dɛ, a bɛ ka taa ko i n'a fɔ u bɛ taa fɛn minnu ɲɛɲini, n'a sɔrɔ a bɛ kalan de kɛ, a bɛ fɛn minnu tubabuw bɛ taa fɛn dɔw ɲini. يقرا يقرا من امور المسلمين. A bɛ ka silamɛ kow ninnu kalan, a bɛ k'o ɲɛɲini. A nana dugu in na yan. بعد تلميذ انه يقرب. Tubabukɛ in nana an ka kalanden dɔ fɛ ko kalanden ka a lakalan. يقول لا. Kalanden kɛ in ye fila de ye, fulakɛ de. يقول له علي علي سو. Aliyu fulakɛ kalanden kɛ in tɔgɔ ye Aliyun So de. انا تلميذ ما شاء الله. O tun bɛ yan kalanden ɲuman ɲumanba. اللي جاء ما قدر يجاوب. Tubabukɛ in nana kalandenkɛ in fɛ tuma min, kalandenkɛ in ma sɔn ka tubabukɛ in lakalan. من يقبل جاني انا الراجل. Fo ni Buye sɔnna dɛ. O la tubabukɛ in nana ale Buye fɛ yan. قلت له والله ما يحط كان يعطيني ما يدين ولا الانسان. Buye kama ko ɔhɔ a lakalan walasa Ala k'a kanda a ka silamɛya don mɛ Ala k'a kanda. عجيب. O tuma de sa tubabukɛ in kɛra a bɛ ka kalan kɛ kalandenkɛ in bolo. لا يقرا القران يقرا كتب. A tɛ ka i n'a fɔ a bɛ kalan i n'a fɔ a bɛ ɲɛɲini gafew ni fɛnw ninnu, silamɛ kow ni fɛnw ninnu, a bɛ k'o de ɲɛɲini. اعطى شيء معنا هنا. A ye dɔ kɛ yan. ربما يجيني هنا. A tuma dɔw la kelen kelenninw na a bɛ to ka na yan. مرات لانه كان بده شغل كان Sen dɔ la tubabukɛ in ko ko n'a sɔrɔ a bɛ se ka ɲininkali b'a bolo, n'a sɔrɔ a bɛ se ka Buye ɲininka. يعني من هنا. A ye ɲininkali kɛ a kana tuma juma, i n'a fɔ a kana yan tuma juma. من البعض اللي لا يدخلون يعني. Ale bɛ fɛ ka Buye ɲininka fɛn minnu na, a ye u tubabukɛ in y'u sɛbɛn a bolo. N'a y'a sɛbɛn, a b'o ci ka na Buye fɛ. Ni Buye y'a filɛ, i n'a fɔ a bɛ kan ka na jaabi nɔfɛ don min, a b'o ɲini Buye fɛ. A y'a kɛ ten, i n'a fɔ a tun bɛ a bɛ ɲininkaliw minnu kɛ, a bɛ fɔlɔ k'u sɛbɛn de k'u bila ka na fɔlɔ. Ani o la, ni Buye y'a ta, a bɛ kan ka a ye waati min, a b'o waati f'a ye. عندي الجواب تفصيل بيقولوا لا، قال لي عندي ما عندي نقول لك اني انا ما ka ko ye Buye tun y'a fɔ a ye ko i b'a sɛbɛn, i bɛna ɲininkaliw minnu kɛ, i b'u de sɛbɛn k'u bila ka na. N'i y'u bila ka na, jaabi bɛ n bɛ min jaabi, n b'o jaabi. Ni min jaabi yɛrɛ tɛ n bolo, n b'a f'i ye k'a fɔ ko nin jaabi tɛ n bolo. Tubabukɛ nana a y'a sɔrɔ i n'a fɔ ɲininkali ninnu sɛbɛnnen bɛ ka di ale ma. A bɛ ka jaabi jaabi jaabiw d'a ma. A ye fɛn o fɛn ɲininkali kɛ, a kumana o bɛɛ la. A bɛ k'a ma ko ne kɔni ka dɔnniya de ye nin ye a la. Wa n t'a fɔ fana k'a fɔ ko a bɛ a dan, ne ye min fɔ k'a bɛ dan o dɔrɔn ma o. I n'a fɔ ko nin de y'a bɛɛ ye, ayi, nin de ye ne ka jaabi min bɛ ne bolo, o de ye nin. A cɛ tubabukɛ in ko Buye ye min fɔ k'ale bɛ a bɛ wasa dɔn o la, i n'a fɔ a bɛ wasa n'o ye. A k'a ma ne ale an ba tubabukɛ in kalannen don, ale bɛɛ b'a dɔn ko tubabukɛ in kalannen. N'i y'a nana a bɛ ka ninnu an ka kow ɲɛɲini, a ye tubabu kalan ninnu de kɛ kosɛbɛ. Buye ko k'a bɛ fɛ k'a ɲininka ɲininkali kelen. A ko a ma ne kɔni ɲɛ bɛ min na aw la. N bɛ fɛ aw kerecɛnw, ɲɛ bɛ min na aw la. Ne tɛ k'a ye k'a yira fɔ ko a tɛ k'a ye ka aw kan k'a fɔ k'aw tɛ silamɛw ye, o tɛ. N tɛ ka kuma o kan fana k'a fɔ k'aw b'aw ka diinɛ na, aw tɛ diinɛ wɛrɛ la, walima aw tɛna taa diinɛ wɛrɛ la, n tɛ ka kuma o kan. Nka ne kɔni ɲɛ bɛ min na, k'aw jɛlen tɛ n'a ye k'a fɔ ko kira ye Ala ka ciden ye, aw sɔnnen tɛ o ma. Ne bɛ ka nin de ye aw la. E ye kuranɛ kalan, kuranɛ sɛbɛnnen bɛ ka yɛlɛma ni aw ka kan ye, i bɛ ka a kalan. E ye min kalan, yala cɛ gansan bɛ se k'o fɔ ten, ka fɔ ten dɔrɔn, maaninfin gansan k'o fɔ ten dɔrɔn wa? Maaninfin dɔrɔn bɛ se k'o fɔ ten wa? Est-ce que a tɛ dɔɔnin bɔ nin? هو الشعر العربي هذا من انت القاروني ما تماشى مع الشعر. N'i y'a ta arabuw bɛ seeriw n'o ɲɔgɔnnaw minnu kɛ, n'aw y'o ta k'i sigi nin nɔfɛ, i b'a sɔrɔ u tɛ kelen. Fɛn o fɛn yɛrɛ ye kuma ye, ka kuma dilannenw ni k'i b'a suma n'a ye, a tɛ taa, a tɛ ani nin kuranɛ in tɛ taa. Kuranɛ dun, Isa ka kibaruya b'a la. Ko Isa cira ka ko ciba in ɲɛni waati caman ye. Musa ka ko ba kibaruya b'a la. Ibrahima ka kibaruya b'a la. Nuhu ka kibaru b'a la. Adama ka kibaru b'a kuranɛ in, ninnu bɛɛ ka kibaru b'a la. E dun ye nin kalan kuranɛ in na o. Ni maa min sera ka na ni nin الاولين والاخرين fɔlɔ kibaruya ni laban kibaruyaw عليهم خبر ثاني ما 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 ما, ما سمعوه f'ale yɛrɛ kɔrɔtara tɔw ninnu kan ni kibaruya wɛrɛ tɔw yɛrɛ mana ni min ɲɛ yɛrɛ هذا ما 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 يسمع عنه شيء انا عنده يا ما ما يقولون ما يقولون برسول هو عالم بالرسول وقارب بالرسول وقابل ونافي منهم هذا ما a bɛ se ka kɛ kɔni i tɛ tugu a kɔ i tɛ tugu a kɔ mɛ k'a fɔ ko i tɛ jɛn n'a ye k'a fɔ ko nin ye nabi ɲuman ye walima nin ye ciba ye ayi ayi o tɔgɔ si la o tɛ se ka kɛ o ثانيا n'i ye dɔ wɛrɛ fana ta انسان واحد maa kelen hadamaden kelen انسان واحد maaninfin kelen صورته بعد البشر لا عاد n'i y'a filɛ maaninfinya na farikolo ye filɛ o ti maaninfin dɔrɔn افضل من الناس a sawura a kɛcogo fari kɛcogo ani mɔgɔw bɛɛ ye kelen ye dɔw faralen t'a kan fari kan ka tɛmɛ tɔw kan ani tɔw fari bɛɛ ye kelen ye a bɛ jate maaninfin dɔw a bɛ jate maaninfinw ni ɲɔgɔn cɛ هو هو عليه. رسول الاسلام ale de ye ciba silamɛya ka ciba ye cira اللي قابلها maa min jɔ sɔnnen b'a ka cibaya kɔni هو هو رئيس دولة الإسلام إلى عاد إلى عاد إلى عاد قال إن الإسلام دولة n'a y'a والله sɔrɔ لا قال إنه مملكة هو هو رئيسها والله هو ملكها n'a y'a sɔrɔ silamɛya jamana de bɛ yen n'a bɛ fɔ ko nin ye silamɛya jamana ye ale de ye jamana in président ye ni masaya de don silamɛya masa de don ale de ye silamɛya masakɛ ye هو القاضي ale de ye qadi ye وهو الإمام ale de ye alimami ye وهو قائد الجيوش ale de ye kɛlɛ kɛlɛ kɛlɛbolo kɛlɛtigɛcɛw ɲɛmɔgɔ ye كان يقدر يقوم بها رقاش واحد yala عادي. maa kelen maa gansan kelen bɛ se k'i jɔ ni nin bɛɛ ye wa هذا هذا حد يلا yala e kan ka sɔn nin maa nin k'a fɔ ko nin ko ولين ولين ni ye ولين nabi ما, ɲuman ye ما mɛ يقولها ما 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 n'i dun ma sɔn nin tigilama ka nabi ɲumanya ye e ma tilen e yɛrɛ e ma tilen o قال لي tubabukɛ in ko a ma هذا عليه الصفر a ko ko i ye ما min fɔ يقدر يقوم بها راجل عادي i ye راجل عادي i ye ما min fɔ ta maa gansan kɔni tɛ se k'i jɔ ni nin kɔni ye mɛ يقدر. قال لي tubabukɛ in ye nin de fɔ a ɲɛna هو ذاك ما استسلم ما ما ظهر o tubabukɛ in kɔni an ma ye a ma jira n na k'a fɔ k'a kɛra silamɛ ye احنا انا عاجبني حتى انا عاجبني tubabukɛ in kɛra ale fɛ kosɛbɛ وطالب اللي قرا قرا يبقى حتى karamɔgɔ fana min y'a lakala من العهود aliyu ne y'a min y'a lakala a kɛra o fana fɛ kosɛbɛ f'a ye lahi المدرس فيه اللي اللي دار عنه f'a ye layidu ta i n'a fɔ u ye min k'a ye nin y'a lakalan cogoya min na ani u ye sira d'a ma k'a k'a lakalan u bɛn n'a ma cogo min na a diyara ye cogoya min ما ظهرت فيه الا انا معنا na a ma a ma ما معناها انه ما هو ما اعطاك شيء ولا جناد مثلا الرساله وتذكر بنا وتذكر بنا والثناء علينا a ma kɛ ɲumandɔnbali ye o kɔni ma tiɲɛ na kɔni a ye bonya jira u la u ye ɲɔgɔn dɔn cogoya min na a ye u diyara ye u bonyana a bolo kosɛbɛ waati caman a bɛ to ka ci ci u ma ni o ما bonya قانط منها a kɔni jigiya ma tigɛ k'a fɔ ko o tubabukɛ in tɛ sɔn ka kɛ fɛnkɛ a jigiya ale kɔni b'o ye jigiya tigɛlen tɛ k'a fɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ na a bɛ hɛrɛ sɔrɔ مشى وقرا مشى اختلط مع جماعه عدلوا كتاب ale a taalen ko a ye kalan kɛ a taalen ko ani dɔw farala ɲɔgɔn kan من من الناس اللي قاري عنده u ye a ye maaw dɔw ta minnu ye dɔw tɔmɔ tɔmɔ minnu kalannen bɛ i n'a fɔ u ye maa dɔ gafe dɔ de dilan walima u ye livre dɔ de dilan u ye sɔnni hamaw la u ka kow dɔw fɔ o la اللي يتكلم فيه a bɛna kuma min na الشيخ العادل العادل والله امور اهل الدين الاسلام a bɛna kuma min n'a sɔrɔ a bɛ ka kuma seku ko de la walima diinɛ maaw ko ni fɛnw na a ye sɔnni hamaw la u ka kuma dɔw kɔni kɛ u ka o livre a dun ye kuma minnu fɔ n'i ye kuma ninnu lamɛn kuma kuma ninnu ka ɲi وعلمنا بهم بأنه لا يمس من نفسه a ye bɔ a kalama ko a bɛ tila ka dɔw ci a ma a dun labanna k'u ci ka na b'u ye fɛ fana واحد عداني ما ما قدرنا ما نعرف عداني واحد مشاري مولي كلام dɔ wɛrɛ fana bɛ yen o ni o fana ye tubabukɛ wɛrɛ ye o delila ka kuma dɔw fana ci a ma n'a y'a sɔrɔ ale y'a kalan a m'o bɛɛ kalan fo n'a y'a di dɔ tigi ma dɔrɔn ni o tigi bɛ a kalan n'o tɛ a yɛrɛ kun bɛ o bɛɛ kalan kɛ o gafe ninnu na. عنه واحد ما عينوا لانه هو يا غير بعد جماعتهم والله ما نعرف. A ye dɔ fana komɛ. قال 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 لا كلمتين A ye dɔ komɛ jama dɔ la, i n'a fɔ dɔ de ye o ɲɛfɔ a ye k'o ye kuma fila dɔ ɲɔgɔnna fɔ Cheikhna hamahullahu la. N'o ye Fofoyi tɔgɔ in, ale ka a b'a ka teli k'a mɛn k'a fɔ ko kɔni bɛ Cheikhna tanu, Fofoyi bɛ Cheikhna tanu. A delila ka u ka ko in ko mɛn. هي غير الفاظ واللي قال والله شاك نفسه بالصيت اللي قال هم يعود يعود ما ما يا غير بعد معنا بعد عندنا منه. Nka u bɛ kuma min fɔ, a bɛ se ka kɛ kuma olu b'a fɔ u ka kan na cogoya min na, a bɛ se ka kɛ u t'an bolo ten, nka a dɔw a kɔrɔ kɔni b'an bolo, a kɔrɔ dɔw b'an bolo. ما هو باطلنا ربنا يعينك. Fofoyi ye min fɔ, o ma bali anw na, ka d'a kan anw delilen bɛ o la. Ala bɛna ka maaw dɔ sɔrɔ minnu bɛ u kan ninnu mɛn, u ka a kɔrɔ f'a ye. Fofoyi, an kɔni y'a mɛn k'a fɔ k'u tun ye jama dɔ ye, politiciens don. N'a y'a sɔrɔ u bɛ jate maa duuru wɔɔrɔ ɲɔgɔn na. K'u to Paris la k'u y'a mɛn. قال هي انه يا الله يقيسوا روضة الشيخ حمد الله يدعو أنا يطلب كذا. Ko ka taa Cheikhna ka dayɔrɔ la, u ka duwawu kɛ ni Ala bɛ duwawu in jaabi u ye. U bɛ ka nin kuma sugu de fɔ. Ale delila kuma yɛrɛ fɔra cogoya min na wala a bɛ cogoya min na, a t'o kɔni ɲɛdɔn, nka a delila ka nin kuma in kɔni mɛn, ɲɔgɔnna mɛn. Dɔ in dɔ wɛrɛw fana ko dɔ wɛrɛw fana ye kuma in fɔ, o dɔ la kelen kɔni Cheikhna kalanden kelen b'u la. واقترحوا انهم لاهي يطلبوا من فرنسا يعطوهم ذيك الروضه اللي بدون فيها الشيخ رحمه الله وهذه كانوا ياخذوها ويشيلوها. Olu y'a النور وصعود نور. I n'a fɔ u y'a fɔ ka bɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛna ɲini Faransi Paris mɔgɔw bolo ko yɔrɔ min u b'a fɔ ko yɔrɔ min ye Cheikhna ka dayɔrɔ ye, k'u b'a ɲini u fɛ u ka d'u ma, u ka na n'a ye Ɲɔrɔ yan. قال له هو Fofoyi k'u ma هو k'ale الوحده هي المسيره. Ko kelen kɔni bɛ yen, ale labɛnnen b'o kama. الثاني فيهم هم tɔ ninnu هو مسيح قال مسألة واحدة هي التكاليف كاملة فيه تركيز نعطى تكاليف كاملة قايمة. A boliboliw ninnu, olu k'o kɛ, amma ni n'a sɔrɔ u bɛna sɔn ka yɔrɔ in di fo ka yɛlɛma ka na yan, ale b'i jɔ n'a a musaka kow ye, fɛn o fɛn ye. A sara ko fɛn, ale b'i jɔ n'a sara ye, ni sara min b'a la, ale b'i jɔ n'a bɛɛ ye, amma a boliboliw ni a ɲininiw, olu k'o kɛ, ale b'i jɔ ni sara ye, sara in ye n'a bɛ. وكيف انه لا يدعو لا يجلس لا يجلس عدد الدعاء كان من يقوم الثلاث ديك سمعت قدر ما تعالى. Yɔrɔ min u ko k'u bɛna taa, u bɛ taa yɔrɔ la, u bɛ taa duwawu kɛ ni Ala bɛ u ka duwawu jaabi, ale kɔni bɛ kuma in mɛn, nka kuma in yɛrɛ a ma jɛya a bolo kosɛbɛ. A delila k'a mɛn, nka a fɔ cogo yɛrɛ yɛrɛ la, o jɛlen tɛ ale bolo. قال التفسير اللي لما سيد واعطاني التفسير فيه. A delila ka ɲininkali kɛ min na, u ye minnu bɛ kan in dɔn, olu ko ko قال هو هي ko Fofoyi ko سياسي هو politicien بعد Fofoyi انتهاء الحرب العالميه الثانيه ko u b'a fɔ ko deuxième guerre mondiale in kɔfɛ. قال واحدين قواد من الافارقه سياسيين. Farafinw ɲɛmɔgɔ politiciens ɲɛmɔgɔ dɔw. هذا كلامه هم يتكلموا معاه يا قال يقولون نسوي عنه كلامه. Tɔw ninnu kumana, nka yan nɔ kuma bɛ ɲininkali kɛra min ka kuma na, o ye i n'a fɔ ale ka kuma de ye, Fofoyi. Fofoyi قال ko Fofoyi ko حكام الدولة الفرنسية ko Faransi قادات Faransi ɲɛmɔgɔw ninnu ما كفوا نحن ما كفاوا نحن الأفارقة. O ma anw fara an africains sara. حربهم والمان. Faransi ni Alimaɲɛw ka kɛlɛ, an farafinw ye u dɛmɛ ni kɛlɛkɛcɛw caman ye. بذلنا لهم مجهودنا وعناهم. An y'u dɛmɛ, an y'an fanga, an y'an seko kɛ k'u dɛmɛ, ka Faransi dɛmɛ. اليوم راعيهم ما هم مهتم بينا ولا يردوا علينا، يشكروا الله جيوشهم اللي تخلصوا من ذاك، يشكروا الله نفوسهم جيوشهم، واحنا ما ردوا علينا. Bi Faransi filɛ nin ye, u mago foyi t'anw na. Anw dun de ka kɛlɛkɛcɛw taar'u dɛmɛ, u b'u yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw dɔrɔn de tanu, u b'u yɛrɛ de kofɔ, u b'u yɛrɛ ka sɔrɔdasiw de kofɔ, n'o tɛ u tɛ anw tanu, u tɛ i n'a fɔ an ye ɲuman min kɛ u t'o si fɔ. اللي عندنا رغبه في الاستقلال. N'a y'a sɔrɔ anw bɛ indépendance de nɔfɛ, ما دخلوا. Olu mago tɛ anw na o la. اقترح عليكم الجماعه. Jama o, n bɛ fɛ ka kɔni ka min hakilila min f'aw ye. اقترح عليكم ان انتم جيتوا هذا البلد اللي فيه روضة الشريف حماه الله اللي مرقدوا فيها توفوا فيها. N bɛ min f'aw ye kɔni, an ka taa, u bɛ k'a fɔ ko yɔrɔ min ye Sirifukɛ Hamahula dayɔrɔ ye. وندعو الله يعني اللي يعطينا طلبنا. An ka Ala deli الاستغلال. An ka Ala deli yan nɔ, ni Ala bɛ an ka duwawu in jaabi, n'o ye ka se ka indépendance ta. N'a fɔ fo ye nin de fɔ jama in ye, farafin ɲɛmɔgɔ ninnu ye. انت تعمل هذا وتقول هذا وانت مسيحي، هذا يخرج يعني. Ko a ma ko e fan jumɛn bɛ nin na? E bɛ ka nin fɔ anw ye, e dun ye chrétien ye, ni e ka sira jumɛn bɛ nin na? Dɔw y'o fɔ a ye. قال لهم Ko fo foyi k'u ma. انه هو قرأ بالانجيل. Ko ale y'a kala Linjila la. ما قاله الرب لموسى. Daba in ye min fɔ Musa ye. ما قاله الرب لموسى. Daba ye min fɔ Musa ye. شنو؟ K'o de ye jumɛn ye? لا تنطق K'i kana kuma باسم الرب ni daba tɔgɔ ye. إلهك باطلا. I kana kuma ni daba tɔgɔ ye gansan لا ten. تنطق باسم إيه. الرب إلهك K'i باطلا. kana kuma ni daba tɔgɔ ye kalon na ten. لأن الرب Ka d'a kan daba لا يبرئ من ينطق باسمه باطلا. A tɛ i n'a fɔ a tɛ hakɛ to maa ye, maa min bɛ kuma ni ale Ala tɔgɔ ye kalon na. فالإنسان الكامل Hadamaden dafalen الوحيد kelen الذي ما نطق باسم الرب باطلا min ma kuma ni Ala tɔgɔ ye, i n'a fɔ a ma Ala tɔgɔ fɔ kalon na في جهاده a ka jihadu la, هو الشريف حماه الله. O de ye Sirifukɛ Hamahula. هذا عزيز. O ye kabako ye. مسيحي سهدي مولانا، مسيحي سهدي مولانا على هذه الحكمة. آه، تقياس ها سهدي مولانا على النوع من القياس. ثاني ما هذا ثاني لا نقول غلط لا ما تعلم. Filɛ a bɛna min fɔ sisan, a kɔni tun t'o هو اللي اعطاني هذا. A bɛna min fɔ sisan, a tun ale bɛ tun t'o a bɛna min fɔ sisan, a tun t'o dɔn. هذا الكتاب Gafe dɔ bɛ yen. شاركوا فيه قدر من الناس. Ko maa dɔ de maa hakɛ dɔ de farala ɲɔgɔn kan, i n'a fɔ k'a labɔ walima k'a labɛn. المتمهرين في الكتابات. Minnu bɛ sɛbɛnniw na. اللي صار احنا اللي كنت نقول فيه. A bɛ se ka kɛ a tun bɛ a ye min kofɔ, a bɛ se ka kɛ o b'u la. من جانا هون هو معنا. I n'a a bɛ se عندهم اللعبه. Min delila ka na yan nɔ, i n'a fɔ tubabukɛ min delila, a bɛ se ka kɛ o b'u la, ka d'a kan olu kɔni de y'a ale bɔ a kalama. معدين عنوانه كيف هذا نقول له ياقوت المرجان وكذا عنوان الكتاب. O bɛ قالوا عنوان عنوانه عصر الشيوخ، الشيوخ هذا. Gafe in walima n'a sɔrɔ gafe de don, ni livre de don, a ta a sɛbɛnni fɔlɔ kɔni u bɛ ka jira ni min ye, a tɔgɔ ye i n'a fɔ seekuw ka waati. قال فيه الكاتب الامريكي Américain min ye sɛbɛnni k'a la, o ko اسمه قاسم. A tɔgɔ américain in tɔgɔ bɛ yan, tɔgɔ in ka gɛlɛn. قال Américain in ko ان تناول قرص الشمس حتى ka n'i bɛna تناولها n'i bɛna tile de minɛ لا ما عيب. U ka kuma ان kɔrɔ تناول قصر قرص الشمس قرص الشمس تعملها شيء تعملها حاجة شيء K'a fɔ ko i bɛna dɔ de bɔ tile la. ايسر هي K'o ka nɔgɔn. ولا قاسي E ka dɔ ka e ايسر e yɛrɛ ka dɔ bɔ tile la, k'o ka nɔgɔn. آه، آه، ايسر مآل الوصول له Ko ka se k'o kɛ, o ka nɔgɔn. من ايجاد عيب للشريف حماه الله في ساحه دعوته. Ko ka dɔ bɔ tile la, o ka nɔgɔn ka tɛmɛ e ka se ka fiɲɛ sɔrɔ. ان تناول قرص الشمس Ka se ka dɔ bɔ tile la, k'o ka nɔgɔn i bolo. ايسر مآلا O o o من ايجاد عيب للشريف حماه الله في ساحه جهاده. Ka dɔ bɔ tile la, o ka nɔgɔn ka tɛmɛ k'a fɔ k'i bɛna fiɲɛ ye hamahullahu la a ka weleli la. من عبارات الكلام. Ninnu ye kuma ninnu ye kabako ye. N'an sera kuma in na, ka e ka se ka dɔ bɔ tile la, o ka nɔgɔn ka tɛmɛ k'a fɔ k'i bɛna fiɲɛ ye hamahullahu ka weleli la. المسيحيين هذا المسيحي الاول. Ninnu ye kerecɛnw de ye. وهو Kerecɛn fɔlɔ ye min ye fofoyi ye. كبير عنده وزي الشيخ عمر. Sɛhana hamahullahu bonyana a bolo. وقالوا انه من الشيخ ساعه الدوار وهو صغير جابوا ابوه. A fɔra k'a fɔ ko sɛhana يقول نطرح عليه يقول taara Côte d'Ivoire waati min, ko fofoyi fa taara n'a ye yen nɔ, dɔw ko ko sɛhana y'a tɛgɛ da a ko. عين عليه قال. An kɔni ye ko dɔn k'a sɔrɔ u bɛ nin fɔ. هذه الكلمات اللي قال. A ye kumakan minnu fɔ. احنا اللي نعرفه ما يكبر عندنا ما يقاسي عندنا يا غير بعض هي ثمينه بعد. Anw kɔni minnu bɛ sɛhana ka ko dɔn, nin tɛ bali anw na, nka kuma minnu don, kumaw ka dun, u ka dun kosɛbɛ, kumabaw don. هو السبب اللي يقول لك هو داعي الجماعه انهم يمشوا يقيسوا الشيخ رد الشيخ حماه الله ويدعوا يدوروا حاجتهم. Sababuya min y'a to fofo ye nin fɛ, a bɛ ka farafin ɲɛmɔgɔ ninnu de wele k'u ka taa sɛhana hamahullahu, u bɛ k'a fɔ ko yɔrɔ min y'a dayɔrɔ ye, u ka taa duwawu kɛ yen walasa u ka se k'u ka ala k'u ka duwawu in jaabi. نعتوا لهم الحيره قالوا ايش يعني كذا؟ Olu ye kamanagan jira ale la. قالوا النبي الشيخ حماه الله انت مسيحي. E b'a fɔ k'a fɔ k'an ka taa sirikɛ sɛhana hamahullahu fɛ, e dun ye kerecɛn de ye. قال لهم A k'u ma. قال لهم قريت في الانجيل. Ko ale y'a kala linjila la. ما قاله الرب لموسى. Ko daba ye min fɔ Musa ye. هو O ye لا تنطق باسم الاله k'i kana kuma ni ala tɔgɔ ye. الرب Daba tɔgɔ ye باطلا. Ni kalon ye, k'i kana ala tɔgɔ fɔ ni kalon ye. لان الرب Ka d'a kan daba لا يبرئ من ينطق باسمه باطلا. A tɛ maa jɛya, maa min b'a tɔgɔ fɔ ni kalon ye, ala t'o tigila maa jɛya. فالانسان الكامل الوحيد Maaninfin kelen dafalen kelen الذي ما نطق باسم الرب باطلا في جهاده هو الشريف حماه الله. Min ma kuma ni ala tɔgɔ ye kalon na a ka jihadu la, o ye sirifike hamahullah kelen de. ثاني. Yɔrɔ dɔ in fana. قال A ko ان تناول قرص الشمس ni ka i ka dɔn k'a fɔ i ka se ka dɔ bɔ tile la ايسر من ايجاد عيب ko في ka الشريف حماه nɔgɔn الله ka في tɛmɛ ساعه جهاده. e ka se ka fiɲɛ sɔrɔ sɛhana hamahullahu ka weleli la a ka jihadu la. Nin ye kabako ye. آه، آه، ثناء على الشيخ حماه الله. De dɔw de bɛ ka sɛhana hamahullahu tanu ta من المسيحيين ka bɔ kerecɛnw na. بأعظم بأعظم كلمات. U bɛ ka كانت kumaw minnu kɔrɔ ka dun kosɛbɛ, kuma min ye kumaba ye, u bɛ ka a tanu ni o ye. من إبريقي. Farafin dɔ la. سلطان ملك. Faama de don. إبريقي هون. N'i ko ko Afiriki رؤسائها. A ɲɛmɔgɔ président ninnu. إبريقي كان احنا بعدنا عروض. Anw kɔni bɛ anw bɛ Afiriki yɔrɔ minnu dɔn kɔni. فيها رئيسين هم اللي قد حد يقول انهم رؤساء وقد يقول انهم سلاطين وقد يقول انهم ملوك. Cɛ fila kɔni b'u la, i bɛ se k'a fɔ k'olu ye président ye, i bɛ se k'a fɔ k'u ye faamaw ye, u bɛ se k'a fɔ k'u ye masaw yɛrɛ ye, i bɛ se k'u wele ni nin bɛɛ ye. هو هوي سينغور. Fofoyi ni Senghor tɔgɔ in. هوي صار متفوق على سينغور. Fofoyi nana tɛmɛ Senghor kan ni fɛn dɔ ye. نعم. N'o ye nafolo ye. هذا عندهم المال. Ko nafolo min tun b'a bolo, kabako de don. هم هم الاثنين كانوا مسيحيين. U fila bɛɛ ye kerecɛnw ye. هم الاثنين كانوا سلاطين. U fila bɛɛ u ka yɔrɔw la u ye faamaw ye. Oui. Foyi. لا سلطان خلاص ولا معارض لا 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 الناس تريد وخلاص. Ale ye faama ye dɔrɔn, u b'a fɔ faama de don, maa si tɛ tɛ k'i jɔ a ɲɛ, i n'a fɔ a bɛɛ de b'a bolo, i n'a fɔ a ka jama bɛɛ fɔcogo la u sɔnnen b'a ye. يعارض بعض الاشياء في اشياء جرائم الحقوق وما سال عنه رجال. Senghor tɔgɔ in fana, i b'a ye dɔw b'u jɔ a ɲɛ ka sinaw n'o ɲɔgɔnnaw ye, nka ni kalafiliw n'o ɲɔgɔnna sera, i b'a ye ale de bɛ maa tɛ se ka ɲɔgɔn dan kɛ a nɔfɛ o la. إلين مرق القايد الكتل قلب الناس كانوا قال لهم برا عليه مرق خطأ ومرق انه هو الى عاد ليش البلد كافي اللي حد من اللي عام ما هو اللي عاد ما زالوش مثل الصراحه. Ale tora ka président na f'a yɛrɛ kun de y'a bɔ a yɛrɛ kun fɛ k'a fɔ k'a bɛna a bila. A yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko k'ale ye dɔ kɛ nin yɔrɔ in na, a sisan a bɛna a bila yɔrɔ t'ale ka yɔrɔ ye, walima sigiyɔrɔ t'ale dɔrɔn ka sigiyɔrɔ ye, a bɛna a bila ni maa wɛrɛ bɛna u ka baara kɛ. عدل عدل الانتخابات نجح. A ye u ye kalafiliw kɛ, a gagné o kɔfɛ dɔɔni dɔrɔn ale ko i n'a fɔ a ye démissionné na. Min ye Fɔfɔyi ye. ما ما عجبنيش خلا هو ما تخلى معقول ما يقدر يمشي. Fɔfɔyi tun tɛ se ka taa o. هو ما مشات يقول موت وين مشات خلات كذي وما قد قال فيها حرب ولا قد قال فيها. A tun tɛ se ka bɔ o président na ka d'a kan ale taara saya de y'a lataga. A taalen fana kɔfɛ ka ale ɲɛna o kɛlɛw ni fɛnw ninnu si tun ma deli ka kɛ. A dun taalen kɔfɛ a kɛlɛ banbaliw filɛ ka wuli Côte d'Ivoire. Ale tora ka sigi yɔrɔ in na fo saya de taara n'a ye. Min ye Senghor ye, an kɔni m'a ka kuma mɛn, an ma deli k'a ka kuma mɛn i n'a fɔ k'a kumana Cheikhna Hamahullah manfɛla la, an ma deli k'o mɛn, an kɔni ma deli k'o mɛn. An ma mɛn k'a fɔ ko a delila ka fɛn fɔ Cheikhna Hamahullah la, an ma deli k'o mɛn. Silamɛw, ale ka jamana falen bɛ silamɛw de la o. U ma deli ka u ma silamɛ a ka jamana silamɛdenw ma deli ka tɔɔrɔ sɔrɔ ka bɔ a la, i n'a fɔ a ma deli ka tɔɔrɔ ɲɛsin u ma. An kɔni maa mɛn k'a fɔ k'a delila ka tɔɔrɔ ɲɛsin a ka silamɛden jamana a ka jamana silamɛdenw ma. Kuma kɔrɔ k'a fɔ ko Cheikhna Hamahullah ma caman y'a sugandi ka Cheikhna Hamahullah madhu, ma caman fana y'a madhu, Ala de y'u lakuma ni o ye. Foyi kɔni a fɔra ko o ye Cheikhna ye min ye américain ye ani tubabukɛ min delila ka na yan, ale kɔni ye tɔgɔ min ye yan nɔ, o tɔgɔ in o kɔni tɔgɔ o tubabukɛ in tɔgɔ tɛ, nka ninnu ma Cheikhna ye o ka d'a kan tɔgɔ min bɛ tɔgɔ min fɔra yan o tɛ an bɛ tubabukɛ min dɔn, tɔgɔ in kɔni tɛ kelen ye. Don ye américain min ye n'o ko ko américain y'a fɔ cogo min na ko a ka nɔgɔn i ka se ka fiɲɛ bɔ tile la walima ka dɔ bɔ tile la. A y'o de fɔ ko a ka nɔgɔn e ma i ka se ka dɔ bɔ tile la, o ka nɔgɔn ka tɛmɛ i ka se ka fiɲɛ ye Cheikhna Hamahullah ka weleli la jihadu weleli na. Yala e yɛrɛ bolo américain dɔrɔn de ye nin fɔ ten wa? Ayi, Ala de y'a bila a ka nin fɔ. Ka kɔn alhamisa ye ni dɔɔnin ye. Ko tubabukɛ tubabukɛ dɔ faransiw ye tubabukɛ dɔ ci Cheikhna ma. A bɛ ka kuma Shana fɛ i n'a fɔ kelen ka kuma na ko la. Ani Shana ye kuma na ɲɔgɔn fɛ. Shana bɛ min f'a ye, a y'o f'a ye. Tubabukɛ in ko Shana ma. Ko ne y'i ka kuma mɛn. Tubabukɛ in ko a ma ko Shana ma i ka kuma mɛn, n dalen b'a la, i bɛ min fɔ n ye, n dalen b'a la. Nka Faransɛw ninnu, olu tɛ e fɛ. Tubabukɛ in y'a a ko Shana ma ko Faransɛw tɛ e fɛ, e Shana fɛ. U t'i fɛ. Nka أنك لا تقول إلا حقا. السباتيلين كوني بوبولو كافو تفهم فو من تشين. أنا من يجيهم ورد عليهم هذا. نين تعرف كان يفوي. وأمسك نفوي فنا. أمسك كيو تنت نتجيا تر دانك أكمل. أنت تعطيه مكتوب عنك أنت يجري. داني يا إيش أنا يا السبعين كافو السبعين كابو إرفه وبدال. قال منك اللي nya tubabukɛ bɛ k'a fɔ cogo min na n y'a ɲini fɛ n'a ne bɛ se k'a sɛbɛn ye i k'a sɛbɛn ye k'a d'u ma n ka taa n'a ye. Shana ko a ma ko ne Shana ne ma deli ka sɛbɛnni kɛ aw ye. Nka kɔni sen na n bɛna ni sɛbɛn sɛbɛn ye e ye. Nka i k'a dɔn nin de y'a sɛbɛnni fɔlɔ ye, a bɛna kɛ fɔlɔ ye, ale de bɛ na kɛ a laban ye. An bɛ ka teli ka sɛbɛnni min ko fɔ ye, o sɛbɛnni de ko dɔn. Nin ye tubabukɛ dɔ ye waati la, a ko Shana hamahullahu tubabu ninnu tɛ e Shana fɛ, u t'i fɛ yɛrɛ de. Nka u sɔnnen bɛ k'a fɔ ko e tɛ fɛn fɔ min tɛ tiɲɛ ye, u sɔnnen bɛ o kɔni ma minɛ. Tubabukɛ ye nin fɔ, a ye nin dɔn k'a fɔ. Maa min ni maa minnu b'i fɛ u y'i tiɲɛtigiya, maa minnu yɛrɛ t'i fɛ olu y'i tiɲɛtigiya. Maa wɛrɛ min bɛna kunbɔ bi k'a fɔ k'i bɛna wuli ka jɔ wɛrɛw kɛ o la o. I tɛna foyi sɔrɔ, foyi tɛna ɲɛnabɔ i bolo. Ayi, i tɛna foyi sɔrɔ. Shana hamahullah. ما قال إلا حقا ولا يقول إلا حقا. أما فين فو ني تيرتي وايرتي فين فو مين تشين. اللي قال. أي مين فو؟ الماضي كله حق. أي فين فو أبي تشيري. اللي قال يوحي على إنه في المستقبل والله إنه لحق. أي تمنين مين فو أبي تشين أي كمانا مين بنا عليه والله تشيري دو. يقول هي قولة قولة عبد الرحمن الخضر. إنا فو كما كان يندو عبد الرحمن الخضر كما فو شغال منا أي مين فو؟ له وعد من الله الذي لا يحيد، الذي له وعد من الله الذي لا يخلفه لا لا وعد من الله الذي لا يخالف وعده نأي الوعيد ولو بعد كل بعد. له وعد من الله الذي لا يخالف وعده نأي الوعد. والله دبي كبو على يروح على مي واتي كنت على جان تاكا تاكا الله يقول لولي. الله راجل الأغلال. الأغلال كين. أي بعد هل ناسرع ما شغنا كاوردي تكنا كان. إبا أيا كرو كنت غندولا كا أيا تا غندولا كا كرو تا غندولا. وأدنيا نيروباي أبو أمامنا. على الدنيا نفاق قصيدة فلو نو. وصولي فروعي ثمرتي. تلك زفة زفة. A y'o de fɔ a ka kasida dɔ la, ale fan bɛɛ a nafama yɔrɔw ni fɛn o fɛn ye, a ye a bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di Sɛkina Hamahula. أصلي وفرعي وزمرتي. A fa زفة مشيت. a yɛrɛ baku a fa a n'a muso n'a bakuru, a bɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di فروعي Sɛkina. ثمرتي تلك زفت زفت للشيخ أبي البواري. خليك قاعد قصدي آه راجل راجل ما الله ما الله راجل. Cɛ min don, Ala y'a o niyɔrɔba yɛrɛ d'a ma, a ye Sɛkina Madihu, Ala y'o niyɔrɔba ye, ba b'a ye o la. وكشف الله له عن بعض من خصوصيات وكرامة الشيخ. Ala ye Sɛkina Hamahula ka kɛrɛnkɛrɛnya ko n'a ka karama kow dɔw jira cɛ in na, a y'a fɔ. البيت اللي كنا نقول وعد من الله الذي لا يخالف وعده وعيده. O bɛɛ min bɛ fɔ ko lahidu b'a ye ka bɔ Ala yɔrɔ, Ala min waati kun tagalajan ta ka lahidu lawuli. كان هو ثابت عنه. O bɛɛ in sabatilen bɛ cɛ in bolo. كل ما وعد به رحم الله من ربه ومن جده ولكن باطل. A sabatilen b'a bolo. Masa in ye fɛn o fɛn ta Sɛkina Hamahula ana وكريم من كريم. A mɔ kɛ kira sallallahu alaihi wa sallam أو قصرت ye fɛn o fɛn ta Sɛkina Hamahula ye lahidu ko la, o sabatilen b'a bolo. Waati jan a kuntagala janyana, o a surunyana, a mana kɛ fɛn o fɛn ye, o sabatilen kɔni bɛ yen. ختم بمدح الشيخ رحمه الله. A ye madihu in kuncɛ ni beitu fana min ye, o ye kabako ye. شريف Ko sirifi dɔn. من شريف. A bɔra sirifi de la. من شريف. O bɔra sirifi de la. علت الآباء منه والجدود. Mɔkɛw ni tulomasamaw ye bonya sɔrɔ ni ale de ye. من شريف. Sirifi dɔn. من A شريف. bɔra sirifi la, o bɔra sirifi la, mɔkɛw ni tulomasamaw ye bonya sɔrɔ ni ale de ye. رحمه الله. Sɛkina Hamahula. حد طاهر الله. Ni Ala ye Sɛkina di maa min ma, i k'a minɛ de, i k'a minɛ. لا يحكم. I k'a minɛ de. العاد بعد العاد بعد العاد يبغى. N'a y'a sɔrɔ kɔni i bɛ i yɛrɛ ka hɛrɛ kɔni fɛ, a minɛ, i b'a minɛ ka ɲɛ de. حد طاهر الله ما شئنا هذا الله محمد ولا عمر ما كلمة. Muhamadu wula Amadu Dukure tɔgɔ in. قال O ko ولدي الذي جهيل المقام لشيخنا. K'i k'a fɔ maa ye, maa min لا ma عيب في ذا للضرير الأعرج ما أعرج ما إذا انكر إذا انكر ما طلع إذا انكر ولدي الذي جهيل المقام لشيخنا لا عيب في ذا للضرير الأعرج. ما أعرف. تاريخ يبقى الله تبارك وتعالى ما شئنا الله من كريم. ذات ذاته حتى يا ويله سوء الخاتمة كامل تبرق. تكور على راسه كامل كور. تمام ها ايه.